Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Ina fa don folo au connecteli ngato au janye mugola ay dofara au ka kanuka ni janye promo internet yi ayo ka promo don sugandi kalo konana ka franka soro sigiro mafla kajeka ka seka wati dimo ke internet kan anawli manaw ayo to sebe krankraniana appli maxit kan ka connexion diabo la jali metosina fo février kalo klimwan chegi samba fla ani muganzuru Orange au kerefe. Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don anw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnlenw lasagoliko ɲuman baaraw bɛɛ lajɛlen ma a jirala k'a fɔ ko ale ye san 10 sɔrɔ min bɔra o kow la an da bɛna se o ma an ka kunnafoniya ninnu na sunkalo b'a la k'i sɛnsɛn ka na o kama musolakaw ka gadonminɛw olu ye fɛnw ye mun sanni feere wulikajɔw bɛ senna kosɛbɛ nin waati na Aissata Ba ale ye ɲɛma da o ko fɛ a ye mun sɔrɔ an bɛna caman fɔ o kow la an ka kunnafoniya ninnu na an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye février kalo tile 26 san 2025 an bɛna min walawala aw ye sisan in na o kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don anw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnlenw olu latɔbɔtɔli baara kow bɛɛ lajɛlen ma a jirala k'a fɔ ko o ye san 10 sɔrɔ APDP ale ka wulikajɔ san 10 kɔnɔna na yaasa ka se ka o baarakɛlenw yira diɲɛman na u ye barodalasigi kɛ ni kunnafonidilaw ye koba mun bɔra o ko la kunnafonidila Modibo Kani Sidibe ale ni Kerifa Sidibe olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ APDP ale ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsilen don maaw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnlen lasagoli baaraw ma o kama ni cakɛda in kabiri u ka cakɛda in sigira sen kan san 2015 ni baarakɛda kofɔlen ye wulikajɔ caman sigi sen kan yaasa ka se ka maaw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnlen lasago maliyɛnw entreprise mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jamana in kan donc n'u ka u bolo tɔgɔla kunnafoni sɛbɛnw an bɛ yan o matarafali de kama donc ni san 10 in an bɛ fɛ mɔgɔw ka an bɛ fɛ cakɛda in ka lakodɔn maliyɛnw fɛ a ka lakodɔn cakɛda tɔw fɛ an ka baara ye min an ye min kɛ ani an bɛ min m'an kɔnɔ k'a kɛ ani an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ ni barodalasigi in ye APDP ɲɛmaa ye laseli kɛ min bɛ tali kɛ cakɛda ye ka san 10 wulikajɔw la an bɛ fɛ ni san 10 in ka a ɲɛnajɛ cogoya caman na cogoya fɔlɔ ye min ye o ye colloque ye o ye an ka kalanfaw n'a bɛ fɔ enseignant chercheur donc an ye fɛn fila sigi sen kan kelen ye a bɛ fɔ a ma ko master an ye fɛn activité fana wɛrɛ jateminɛ o activité in an y'a fɔ o ma ko challenge o kɔni ye sifinnakaw de ye ko ye kosɛbɛ donc sifinnakaw an ye activité an b'a fɔ o ma ko silamɛru an ko mɔgɔ denmisɛnninw fana u ka vidéo kɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniw na u ka vidéo kɛ
video min b'a kɛ tɔw b'u lamɛn mais u b'u hakili jakabɔ ni jogo min b'u la u k'a falen n'u tɛ min dɔn fana u k'a dɔn. Lajɛ kuncɛra ni diinɛgala ye ani ka jɔnjɔdi min bɛ tali kɛ APDP kan san 10 wulikajɔw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, APDP ka wulikajɔba 4 min n'u bɛna sigi sen kan san nataw la. Waleyaba wɛrɛ kɛra nin ɲɔgɔn bɛɛ in kɔnɔna na. O de ye APDP ɲɛmaa ka dayɛlɛni ka ɲɛsin u ka wulikajɔba dɔw nataw ma. Sunkalo b'a la k'i sɛnsɛn ka na Mali ka fara diɲɛ jamana tɔw kan mun ye silamɛ jamanaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ labɛnw na ka se ka nin kalo barikamaba in ale bisimila. O hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ musolakaw ka gwadominɛnw olu sanni feere wulikajɔw bɛ senna nin waati na i n'a fɔ gobelew ka taa bila nasolikutuw la asɛtiw ale ni tɛrimɔsiw. Ayisataba ale ni Musa Ɲang olu ɲɛmada a kɔfɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Sunkalo bɛ ka a kun bɔ o waati ye jago caman ɲagan kuma ye an fɛ yan ni Bamakɔ. Tobiliminɛnw olu sugu ka di kosɛbɛ ni waati in na. Barisa muso bɛɛ ko k'i ka mina cɛɲuman sigi suntigɛ waati. Bɔlini, galama, asiyɛtiw, tɛrimɔsiw, karafu olu caman kuraw de nan bɛ jagokɛlaw bolo musow ye. Sugu taabolo ɲina a ka fisa dɔɔni. N y'a f'i ɲɛna cogo min na ani santɔ ninnu tɛ kelen ye kosɛbɛ. Mais tiɲɛ yɛrɛ la u bɔra jamana yɛrɛ taabolo ma sisan. Tout le monde sait que jamana bilama a ma nɔgɔn kosɛbɛ. Mais il faut que Maliens k'a faamuya k'a fɔ wagati bɛɛ n'a wagati don quoi. An nana ni tasa tɛrimɔsiw ye. An nana ni jikalan tɛrimɔsiw ye. An nana ni jisuma glacéru ye. An nana ni asɛtiw ye. Muru b'an bolo yan. Papier sulfurisé b'an bolo yan. Aluminium b'an bolo yan pour les plats chauds. Les gens qui veulent emballer là, peut-être nous quoi so quoi. Taa du ka proche nous fɛnw ma quoi. Donc a bɛɛ b'an bolo yan. Bɔlun b'an bolo yan. Suntigɛ bɔlun b'an bolo yan. Fɛn bɛɛ bɛ yan. Ni waati in ye jagokɛlaw ka sɔrɔ waati ba ye. Barisa i n'a fɔ Madame Jakite Kurotumfa ye. Minankura sanni kɛra musolakaw bɛɛ lajɛlen bolo laada ye. Sunkalo hukumu de se yan. A bɛ ka sɛnsɛn k'a la a ka di bɛɛ i ka minankuraw labɔ quoi. I ka dumuni kɛ minankura la sunkalo fɛ. O de se yan. Minankura de ka di ne yɛrɛ ka a bɔ sunkalo la chaque année. Ni bɛ tɛrimɔsi falen, n bɛ bɔlu san, minnu bɛ manqué dɔrɔn n b'olu san. Ni sannikɛla wɛrɛ in bolo sugu kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ ale kɔni nalen don k'a ka laada lakile. Parce que tiɲɛ yɛrɛ la wari tɛ mɔgɔw bolo sisan an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ bɛ ka débrouiller de dɔɔni bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔw bɛ ka baara kɛ n'o de ye quoi. Donc n'i nana dɔɔni b'i bolo i bɛna minɛn dɔɔni san i bɛ taa se ka taa baara kɛ n'o ye cogo min na. Bon sunkalo kɔni na a ka di bɛɛ i ka minɛn kura de kɛ dumuni k'a kɔnɔ k'a sigi patron kɔrɔ. Minankuraw kɛrɛfɛ sugu falen don kenkeliba, tamaro, nemurukumuni ale ni boissonw na minnu fana bɛ ka sɛbɛkɔrɔ san. O bɛɛ bɛ a yira k'a fɔ ko maaw kɔni labɛn bɛɛ ka ɲina sunkalo ale ma kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ caman jɔrɔn bɛɛ funteni ɲɛ. Sunkalo timɛ ko ɲuman ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni an bɔra ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali la kunkɔfɛ yɔrɔw olu ye yɔrɔw ye maaw kɔni bɛ yɔrɔ mun matarafa kosɛbɛ ka sababu kɛ dɔw bɛ taa ye kunkɔfɛ ye dɔw yɛrɛ bɛ taa baara wɛrɛw kɛ. A yirala k'a fɔ o kunkɔfɛ yɔrɔ ninnu fɔlɔ ani sisan ko kelen t'u ye ka sababu kɛ yɛlɛmali caman b'a la ka kɛ. Alassane Kojo ale ni Kerifa Sidibe olu taara u ɲɛmada u ye min sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Mali la wulikajɔw bɛ senna kunkɔfɛyɔrɔ kɔrɔw matarafabagaw olu ni sisan kunkɔfɛyɔrɔ kuraw matarafabagaw cɛ. O kama salon kuraw ale ni salon kɔrɔ tigilamaw bɛɛ b'i garisɛgɛ ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen na. Bon différence ba bɛ yen nɔ salon bɛɛ ka ɲi nka différence bɛ an ka salon ni salon caman tɛ ka sababu kɛ an ka baara tagabolo ye an bɛ baara kɛ qualité mun na donc baara kɛcogo ani salon caman ka baara kɛcogo tɛ kelen ye i n'a fɔ an bɛ baara kɛ sanuya mun kɔnɔna na ani baarakɛlaw yɛrɛ bɛ sanuyalen cogo min na n'u ka baara ka sanu cogo min na donc ni salon caman ta tɛ kelen ye. Sɔngɔkola kunkɔfɛyɔrɔ tigi ale ni maa minnu bɛ n'u kun kɔfɛ olu hakilina bɛɛ ye kelen. I ka tɛ yan na n'i ye yan i b'a fɔ ko wa ko ici la coiffure c'est à 5 000 francs ou bien à un prix exorbitant non non non. Prix bɛɛ b'a la ça dépend de toi. A kɔni bɛ daminɛ 1000 francs même denmisɛnninw ka kunkɔfɛyɔrɔ bɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la donc a bɛ daminɛ 1000 francs na jusqu'à ni min ka di yɛrɛ dɔrɔn n'i y'o fɔ o b'o de k'i kun na. Salontigi dɔw y'a yira k'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen ko min ɲininen don o de ye ka wuli k'i jɔ ka i da yirimɛ ɲini. Bon mɔgɔ min bɛ nin baara kɛ ni mɔgɔ min bɛ se ka baara fana kɛ c'est à dire que baara fitinin tɛ quoi baara lankolon tɛ baara bɛɛ ye baara ye bɛɛ ka to a ka bon bien a ka dɔgɔ i ka se ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ dɔrɔn don o don hali n'i ye 100 sɔrɔ hali n'i ye 200 sɔrɔ i mana mun sɔrɔ
bɛ se k'a ka besoin misɛnmanin kala k'a sɔrɔ i m'a mɔgɔ si déranger. N'a y'a sɔrɔ salonkuratigiw bɛ baara bolo caman yira i n'a fɔ manicule, pellicule, gommage o n'a ɲɔgɔnna caman. Salonkɔrɔtigiw olu sinsinnen don kun coiffe yɛrɛ ye min ye ani jamanadenw yɛrɛ bɛ cogo min na. Nin danfara min bɛ salonkɔrɔ ani salonkuraw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ i n'a fɔ Mali sigi kɛcogo. Nin bɛɛ lajɛlen b'i ka kɛta kɛ. Kunnafoni kuncɛla championnat national Ligue 1 Pro Orange Joliba AC ale ni ASCO olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile 7nan wulikajɔ kɔnɔna na. A jirara k'a fɔ nin dolantan in na Ɛrimakɔnɔ wulemanw ko olu ye sebaya sɔrɔ 1 ani Kanangolo. Celu 1 min sɔrɔla nin ɲɔgɔnbɛn in kɔnɔna na ale bɔra Yusuf Sɛnpara ale yɔrɔ ale yɛrɛ ye ASCO ndolantalakɔrɔ ye. Kajatu Bagayo ani Mamadu Jalo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. An ka wano ka kɛnɛ dolantan minnu kun bilalen do kɔfɛ n'an ko ma match retard bakoy 7nan dolantan hukumu kɔnɔ sa Joliba Athletic Club n'ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni wagati in na ale ni Association Sportive de Korofina ni bɛɛ b'a dɔn ASCO la n'olu bɛ jɔyɔrɔ 13nan na olu kun kɔdalen ni ɲɔgɔn na. N'a ni ɲɔgɔn sɔrɔ ta k'a lajɛ an bɛ k'a fɔ papier kan Joliba kɔni jɔyɔrɔ kun ka ɲi ka d'a kan bɛɛ b'a fɔ k'a bɛna dolantan in ta k'a k'a ye wa a bɛna sɛbɛnka sɔrɔ nɔgɔya la nka terrain kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ k'a tɛna kɛ ten. O wagati kelen Joliba degeden karamɔgɔ ne Demba Mamadu Traoré ani cɛden min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Bagaraba ye u bɛɛ delila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ équipe nationale kunda o fana kun y'a enjeu dɔ ye. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ Joliba de b'i senna dolan kan ka sɛlɛkunbɛlɛku ni ɲɔgɔn cɛ nka u tɛna se ka celuyara occasion ba sɔrɔ. ASCO b'u to de la ka poyi ka b'u kɔfɛ Abubakar Traoré ale yɛrɛ bɛna taa celuyara occasion dɔ sɔrɔ nka Yusuf Koyita Warren a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la. O tɛmɛnen Joliba bɛ wuli ka jɔw kɛ ka bagabagaliw kɛ nka u tɛna se ka koba kɛ. An bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o jaabi filani b'i la fu ani fu. Nemurubaji minnu tɛmɛnen an b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛ bonya fan fila bɛɛ fɛ wa ASCO ale yɛrɛ dɔncogo bɛ ɲɛ fugo kura ka Joliba bila gɛlɛya kɔnɔna na. O yɛrɛ la sanga 75nan kuma Masa Jatire ale bɛna tɛmɛ celuyara occasion dɔ kɛrɛfɛ nka Sugeta Warren kokura a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Sanga 85nan kuma Joliba kɔni bɛna se ka celu sɔrɔ ka don Yusuf Sɛnpara fɛ n'ale yɛrɛ ASCO dolantanna kɔrɔ ye. Dolantakale 1 ani Kanangolo ye ASCO bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka celu jubɔ nka o tɛ se. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 1 ani Kanangolo ka taa Joliba AC kanu na. Deuxième mi-temps c'était bien alhamdulilayi a fisara kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ nisɔndiya b'an na an gagné hali n'a ma kɛ balontan nɔgɔman ye. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ ASCO degeden karamɔgɔ fana ye hakilinata di wa a y'a jira k'a fɔ ko nimisa b'a la. Nimisaba bɛ na parce que i tɛ se ka ballon ɲuman ta ka se fo ni wagati ma balontan laban ma ka tila ka bi ta n'i ma bi don i man ka bi ta o de nimisa bɛ na. Ale banna an bɛna phase retour labɛn erreur minnu y'an sɔrɔ phase ale kɔnɔna na pour que o kana se k'an sɔrɔ phase retour la ni Ala sɔnna ma. An bɛ se k'a fɔ ko Joliba ka sɛbɛnka sɔrɔli ni dolantan in na a ma bali maaw la ka d'a kan Joliba y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na sisan ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la. Wagati kelen ASCO ale kan ka ɲɛda kura jira maaw la n'a bɛ fɛ k'a ka maintien sɔrɔ wa n'o ka kɛnɛ in kan n'o tɛ an bɛ wagati min na ko sisan a gɛlɛyana kosɛbɛ ka d'a kan halisa u bɛ to jɔyɔrɔ la n'o ye jɔyɔrɔ 13nan ye. An balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya an b'a ɲini aw fɛ aw ka to aw nɔ la sanga sɔɔni ani nanzarakan cɛɲi fɔbaa bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Modibo Kani Sidibe ye nɛgɛ kanɲɛ 19 sanga 35 aw k'an bɛn Ala ka Mali la taa ɲɛ. I n'a fɔ a don fɔlɔ aw connectelen ka to aw diyaɲɛmɔgɔw la a ye dɔ fara aw ka kanu kan ni diyaɲɛ promo internet ye a y'aw ka promo don sugandi kalo kɔnɔna na ka faranka sɔrɔ sigiyɔrɔma 2 4G kan ka se ka waati dumanw kɛ internet kan a n'aw limanaw a y'aw tɔgɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya na appli Maxit kan ka connexion jabɔ lajɛli bɛ to sen na fo février kalo tile 28 san 2025. Orange. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.